Maliko kan ka foli be Malaki filɛ waga kelen na bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna k'aw ni ɲankuma ka don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lasaw ma o dɔ ye k'a fɔ mɛkɛdo tile 31 kɔnɔna la mɔgɔ 50 banana mugujugu dɔ cila an sɔngo an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ mɛkɛdo tile 31 n'o kun ye kari tɛmɛnen ye ko mobili dɔ n'ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Menaka Niki kunna an sɔngo kan n'a yirala k'a fɔ a kun falen don civil le kɔnɔna na k'o de yɛlɛla mugujugu dɔ kan mobili yɛlɛlen ni mugujugu in kan k'a cira n'u ye n'o sababu la sa yɛrɛla k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ kelen ye o ni tora ni ko in na ko wa mɔgɔ 50 olu fana kɔni bananen bɛ nin wagati in na mɔgɔ minnu banana nin ko in sababu la sa ko fɛn min ye personnel médical ye n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye ko o b'u la u bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni ka taa n'u ye an sɔngo dɔgɔtɔrɔsoba la n'u bɛ ka furakɛ yen nɔ nin wagati in na kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o lasaw ma wagati nataw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛna kalanko layala fɛn min ye école karamɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ bi école ta n'o ye juin kalo tile 2 ye k'olu bɛ n'u sen don la ni k'o tiɲɛ école maître y'a ladɔnniya u ka nin wale in na sɛbɛn dɔ de kɔnɔna la n'o bilala juin kalo tile fɔlɔ sɛbɛn in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye juin kalo tile 2 école ta ye n'a yirala k'a fɔ o bɛ examen kɛlaw dɔrɔn de kɔni ka école ta ko fɔ k'olu sen tɛ na y'o la u y'a yira k'a fɔ ko nin wale in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko wagati laban nin na u ni jamanakuntigiw ye kumaɲɔgɔnya minnu kɛ ko bɛnkan kɔni ma sɔrɔ o kɔnɔna la o kama fɛn min ye école karamɔgɔw ka jɛkulu dɔ ye n'o ye les syndicats signataires du 15 octobre ye olu kɔni ye welewelekan bila u ka école karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko fɛn min ye bi école ta ye k'u ka n'u sen don la fiyewu école maître ka nin wale in kama a yirala k'a fɔ fɛn min ye public écoleden caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la examen kɛlaw k'olu kɔni bɛ kɛnɛma nin wagati in na écoleden ninnu yɛrɛ ka fɔ la k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'u b'a ɲini jamanakuntigiw fɛ k'u bɛ se ka fɛɛrɛw fɛɛrɛ tigɛ walasa kalanko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'u k'o fɛɛrɛw tigɛ walasa olu ka san bɛ se ka ban a bancogo la kunnafoni tɛmɛnenw na an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Mamu Diko ka politique tɔn ye ale ni politique tɔn wɛrɛw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka fu bɛ tagamaba kɛ jumadon o tagamako kuma kɛra sababu ye k'an ŋunuŋunukan caman kɔni lawuli jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye cour constitutionnelle mɔgɔw ye olu fana kɔni y'u hakilinata fɔ kunu sɛbɛn dɔ kɔnɔna la o sɛbɛn in n'o bilala cour constitutionnelle mɔgɔw fɛ kunu juin kalo tile fɔlɔ kuma caman kɔni fɔlen don a kɔnɔna la o kuma dɔ ye min ye cour constitutionnelle mɔgɔw y'a yira k'a fɔ semasi mɔgɔw n'o ye Mamu Diko ka parti politique ye an'u ka jɛkulu tɔw k'u ka kumaw la sa u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye jamanakuntigi ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'u bɛ fɛ o de kɔni ka démissionner ni ka wuli ka bɔ a nɔ la u y'a yira sa k'a fɔ parti politique ninnu ka o kuma in kɔni k'o tɛ kuma jɔlen ye kosɛbɛ sabula k'a bɛ dankari kɛ jamana ka sariya caman na cour constitutionnelle mɔgɔw ka kuma la u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye semasi mɔgɔw ye an'u ka jɛkulu tɔw k'u ka sɛbɛn kɔnɔna la u kɔni ye kuma caman fɔ n'o bɛ jamana kɔnɔdenw lamuruti ni ka kɛ fanga kan kumakan laban na fɛn min ye cour constitutionnelle mɔgɔw ye u ye kangarida kɛ semasi mɔgɔw ye ani u ka jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen k'u k'u janto u ka kumafɔtaw la kosɛbɛ sabula k'u bɛ se ka nɔ minɛ a la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye a yirala k'a fɔ kunu juin kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la mɔgɔ 50 yera Mali la ni k'a fɔ ko coronavirus bana bolila kabini coronavirus bana yelen an ka jamana kɔnɔna la fo kana se bi ma don o don an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ an ladɔnniya coronavirus ko lahalaya la o hukumu kɔnɔna la sa kunu juin kalo tile fɔlɔ a ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn in kɔnɔna la kɛnɛya minisiriso y'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 50 ye coronavirus bana yer'olu la ko mɔgɔ 28 olu kɛnɛyara ka bɔ bana in na ko wa fɛn min ye mɔgɔ 1 ye ko fana kɔni nin tora a la bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu na kura ye k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi Sikaso Tombouctou ale ni Bamako yɛrɛ kɔni ma ni banabagatɔ 50 ninnu kɔni mana fara tɔw kan o ye Mali coronavirus tɔ kɛlen mɔgɔ 1315 ye olu la mɔgɔ 78 olu nin tora a la mɔgɔ 744 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na an bɛ dugawu de kɛ mɔgɔ minnu nin tora nin bana in na Ala ka barabara dali nɔgɔya u ye a kɛra minnu garisɛgɛ ye Ala ka nɔgɔya k'u ye a ma anw minnu fana sɔrɔ fɔlɔ Ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi a ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma